Eh Ala, walayi saga ninnu yɛrɛ ka bin banna sa, mais n bɛ tila ka jeliba wele a ka denmisɛnninw bila u ka taa bin dɔw ta ka na n'a ye. Eh Ala. Eh, n denmuso, n denmuso, ka ci to i ka na. Nba, ni ce. Somɔgɔw? Nin ye taatɔ ye min? N bɔtɔ don n cɛ de ka ci la. Ɔn, ɛ n denmuso han, n'a tɛ k'i ma baasi ye, n b'a fɛ i ka na i ka don n ka so kɔnɔna la, i ka taa n ka teminɛ sɛnɛ. E dugutigi, ka teminɛ sɛnɛ o? Awɔ. Dugutigi, e ka jɔn ka ca o ma dɛ. Teminɛ sɛnɛ o cogo di? Ɔ Ala, an bɛ taa teminɛ sɛnɛ ba la sa. Ba la? Awɔ, n ka so kɔnɔ. So kɔnɔ, teminɛ bɛ ko sɛnɛ o so kɔnɔ? Awɔ. Dugutigi, halisa ne ma se ka kuma in faamuya. Ee, n denmuso, i kana ɲɛɲini ka kuma in faamuya sa. An ka taa dɔrɔn, an ka taa teminɛ in sɛnɛkun. Teminɛ? Awɔ. A ma teminɛ in faamuya, mais dugutigi, sabali dɛ. Ee, n denmuso, sabali ko in to yen, sabula yan dugu yan tigi ye n de ye. N bɛ ka min fɔ n ɲɛna, n lamɛn, o kana kuma tigɛ n da kɔnɔ, i y'a mɛn wa? An bɛ taa, i y'a mɛn wa? Sinon e ani cɛ, n b'aw bɛɛ gɛn k'aw bɔ dugu in kɔnɔ. Awɔ, bila ɲɛ. Dugutigi, sabali bɛ, dugutigi. Bila ɲɛ, sabali ko t'a la, bila ɲɛ, an ka taga. Dugutigi kɔni bɛ min f'i ɲɛna, dugutigi, sabali dɛ. An ka taga, sabali ko to yen, an ka taga bani. Ayi, ɛ n denmuso. Dugutigi, mais nin ko o ko tɛmɛna nin kɔfɛ, dugutigi, i y'i sigi n'a bɛɛ. Ko o ko bɛna bɔ nin na, dugutigi, i y'i sigi. Ne kɔni y'a f'i ɲɛna, dugutigi, k'i ka sabali. Ɛɛ, n denmuso. N'i kun ye n ka kuma lamɛn, dugutigi. Fosi tɛna bɔ la, fosi. Taga, fosi tɛna bɔ la. Ne dugutigi ko tan, fosi. N kɔni y'a f'i ɲɛna k'i ka sabali dɛ. Ɛɛ la, walayi, denmisɛnninw ka kɛnɛma bɔli ɲɛ kelen, n y'a faamuya san cɛ yen tɛ k'a sɛnɛkun fo k'a gɛn. Fatimi yɛrɛ mɛnna a. Fatumata fɛnɛ, n'i y'ale ci dɔrɔn, a bɛ mɛn ci sen fɛ. An tɛ kɔkɛ. Hey. Ci fɛn filɛ. Fatumata, e mɛnna dɛ. E kɔkɛ, min kɛra sira fɛ, a tɛ se ka ɲɛfɔ. Dugutigi de ye ne tɛmɛtɔ to ko ne ka taa ale ka teminɛ sɛnɛ o. Ka taa temina sɛnɛnko wa? E ni jɔnbaden ni a musow bɛ yen nɔ, ka taa ale ka temina sɛnɛnko, o ye bonya dɔ ye, Fati. Kɔkɛ, e m'a faamuya o. A m'a faamuya cogo di? An taara teminɛ sɛnɛko fɔ so kɔnɔ de. Aa, temina tɛ sɛnɛkɔ sɛnɛko kɛnɛ ma fo so kɔnɔ. Aa, a faamuna, e ka taa, a faamuna. I tɛna taa yɔrɔ la sisan kɔni? Ayi, n tɛna taa yɔrɔ la, n sigilen bɛ yan. Aa, dugutigi, i ye koba kɛ nin, ka taa temina sɛnɛko fo so kɔnɔ. Nka dugutigi, e bɛ ban dugu in sɛ fagali la yɔrɔ o yɔrɔ, an b'o lakali. Ni ko bɔra, ko min bɛna bɔ nin kɔfɛ, dugutigi, i bɛn'o ye. Ne tɛ foyi f'i ɲɛna. Ee Kulubali, Kulubali, ko ni binna kulu kan kara, ni kulu binni kan kara. Kulubali, Kulubali, maafa donso. Aa Kulubali, don o don e b'i masaya tagama, mais bi ta ye birika tagama yɛrɛ. Kulubali, ma nin faamu dɛ. Dugutigi, o ma mun ne b'i la bi? Jeliba. Han. Walayi, n ma fosi faamuya depuis su kora. Walayi, fɛn a bɛ ka bonya dɔrɔn, a bɛ ka bonya. Ka bonya? Awɔ. Ne ko jeliba, e tɛ furakɛli la dɔn dugu in kɔnɔ? Furakɛlila baden de kɔni bɛ yen, karamɔgɔ yɛrɛ bɛ yen yɛrɛ, n bɛ se k'o wele ka na. Awɔ, karamɔgɔ wele k'a ka na. N b'a wele ka na sisan. Aa Kulubali, sinon bi ta in tɛ ɲuman ye dɛ. Wayi. Ko dugutigi, aa dugutigi man kɛnɛ sa dɛ. Dugutigi man kɛnɛ? Walahi. Ah, o ko ni sigi tɛ bɛn, o ko ni ani sigi sigi tɛ bɛn dɛ. Ah, o ko ni sigi dugutigi man kɛnɛ yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. Dugutigi. Dugutigi. Karamɔgɔ filɛ nin. A ni wula. A yɛrɛ dɛsɛlen don et puis ne yɛrɛ ma foyi de faamu a la quoi. Han? Jeliba. A nana. A nana. Walayi karamɔgɔ, denkɛ mankan ye filɛ. Ka mun filɛ? A bɛ ka bonya cogo min na, o taara a bɛ ka bonya tan. Kana baga la. Ni n ko dɔrɔn cɛ. O tuma dugutigi a kɛ bɛ di? A kɛ bɛ di? Ayi, kunun dɛ, n ye n ka teminɛn sanakunse kɔnɔ yan dɔrɔn, dugu kɛra n y'a sɔrɔ n ta. Dugutigi, o mun teminɛn ko ye tuguni? An kɔni bɛ teminɛn dɔ teminɛn de la, te bɛ wuli min na dɔrɔn. Teminɛn sɛnɛkɔli n'o bɛ na ni nin ye, aa o tuma an tɛ teminɛnw ye k'a to yen. Aa. O tuma la dugutigi. Kana maga la. Dugutigi, ne kɔni ɲɛ bɛ fura kelen min n'i ka bana la, i b'a fɔ jeliba ye ko naamu, ko bana in, awɔ, ko bana gansan tɛ. Gansan tɛ? Gansan tɛ. Baasi tɛ. Dugutigi, a sera dɔ muso ma. Dugutigi, ne kɔni ta tɛ. Sabula, dugutigi, i sera min muso ma, a ye baara kɛ ni sɛ de ye. A ye baara kɛ ni sɛ de ye. Doninkɔrɔ, sɛ kasi o kasi, dɔ bɛ fara a bonya kan ka taa. I b'a fɔ jeliba ye k'a ka taa fɔ sigida la, i ka dugudenw ye, sɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, k'a ka bɛɛ faga. Ne kɔni bɛ se k'o fura f'i ye, ne bɛ taa. Ayiwa. Jeliba. Dugutigi. A ye sira di ne ma. Awɔ, sira b'i bolo. Ne bɛ min fɔ dugutigi kɔni ye, kabi san kelen ne fa sara ka tiɲɛni kelen de di ne ma, n'o ye dununkɔrɔnin kelen ye. O tɛ faga dɛ, n b'o f'i ɲɛna, n kɔni bɛ se ka taa ci lase duguden tɔw ma. N ka sɛ tɛ faga dɛ. Jeliba. Ayiwa. Jeliba. I delila sa. O kɔni tɛ faga sa, a tɛ faga, fagacogo t'a la. O de bɛ ne fa ɲɛnafin bɔ n na o. Ne t'a faga dɛ. Walayi dɛ, jeliba, depuis n de ye dɔn fo bi, n de b'a dɔn e tɛ dugutigi fɛ. Dugutigi, ne bɛ min f'i ye dɛ, ne b'i dɔn dugutigi de, ne t'i dɔn walimuso kanuna ye yan. Bɛɛ ko k'e ye dugutigi ye, dugutigiya yɛrɛ man ɲɛ e la bilen yɛrɛ. E yɛrɛ ka nin lajɛ. Han? Tiɲɛ don, ne ye jeliba ye sa, mais dugutigi jogo ka juguya ta, walimuso yɛrɛ fɛnɛ, non, o cɛ man ɲi. O ma fɔ mɛnɛ. Ne kɔni bɛ taa fɔ kɛnɛma, bɛɛ k'i ka sɛ faga. Mais ne de ta in tɛ faga parce que o ye ne fa tiɲɛ de ye. O tɛ faga dɛ. N'a ma ɲɛ i b'a fɔ han, i b'i kɔlɔsi kuma ni ɲɛna. N ba ayi, ni n taara n b'a ɲɛfɔ ka ɲɛ. Mais dɔ in n t'o fɔ dɛ. Wala i kana dɔ in fɔ. Non, n t'o fɔ. N t'o fɔ. Ɲɛko tɛ sa, i kana dɔ in fɔ. I b'a hali n'i yɛrɛ faga, sɛ bɛɛ tɛna se ka faga bi. I kɔni b'o kalama. Ne kɔni bɛ taa. Aa jeliba, n ko a kana fɔ, ko f'a k'a fɔ. Ayiwa, n kɔni filɛ dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, ne ni dugutigiya ma kan bilen. Walayi, ko dugutigi ni jogo jugu. Ayiwa.